aw bisimila an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Bakuruba kunnafoni an don kan olu de filɛ nin. Mali minisiriso min ka caw bɛnnen don musow, denmisɛnninw ani denbaya ko ɲɛnabɔli ma. Kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira sen kan yen nɔ. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye $300,000 min di muso kandidatuw ma ka ɲɛfɔli kɛ u tilali cogow kun kan. Silamɛ jɛkulu min bɛ wele ko Confénat Mali n'u ka taabolo ye tijaniya ye, u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan. O de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye. Aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Mali minisiriso min ka caw bɛnnen don musow, denmisɛnninw ani denbayaw ka ko ɲɛnabɔli ma. Kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira sen kan yen nɔ walasa ka ɲɛfɔli kɛ $300,000 min ni an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita y'a ta k'a di musolaka kandidatuw ma ɲina sigida kalata nata baaraw la ka ɲɛfɔli kɛ u tilacogow kun kan. Musa Fɔnba bɛ walawalali caman kan ye. An ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye sɛfa wari $1,300,000 ta k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an balakaw ma minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ka jɔyɔrɔ ɲini mɛriya kalataw la. O wari tilacogo de baara sigira sen kan minisiriso fɛ, minisiriso min ɲɛsin bɛ balaka den ani denbaya ka kisaw mɔ ani an ka minisiriso ka tɛgɛden ɲɔgɔnma kadara kɔnɔ. Minisiriso min fɛnɛ bɛ yen ni o ɲɛsinnen don kalatakow mɔ an ka jamana kɔnɔ. Sɛfa wari $1,300,000 ninnu tilacogo de filɛ. Kayi an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ka mɛriya ɲini a ma biti jɔ ma 7,885 la. Sɛfa wari $43,000 ani $100,000 ani kunkanfɛn o de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kulukoro an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ma 5,341. Sɛfa wari $61,000 ani $80,000 ni kunkanfɛn o de fɛnɛ bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Sikaso mara la an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ma 5,000 ani 653. Sɛfa wari $6,500,000 ani kunkanfɛn de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Segu mara la an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ma 4,720. Sɛfa wari $40,000,000 ani $900,000 ani $100,000 ani kunkanfɛn de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Moti mara la an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ma 7,117. Sɛfa wari $35,000 ani $100,000 ani $60,000 ani kunkanfɛn o de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ma 995. Sɛfa wari $1,100,000 ani $80,000 ni kunkanfɛn de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Gawo mara la ma 400 ani $61 an balakaw la o de kɛmɛ k'u kanbɔ. Sɛfa wari $1,000,000 ani $60,000 ni kunkanfɛn de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kidali mara la an balakaw ye 11 ye minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ka mɛriya ɲini. Dalasi 25 ani kunkanfɛn o de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Bamakɔ a n'a lamini an balakaw minnu kɛmɛ k'u kanbɔ ma 2,781 don. Sɛfa wari $20,000 ani $7 ani $60,000 ani kunkanfɛn o de bi tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nin wariw minnu fɔlen filɛ nin ye u kan ka sɔrɔ yɔrɔw minnu na an balakaw kɛmɛ k'u kanbɔ kominiw minnu kɔnɔ, arrondissement minnu bɛ yen, jamana forobaca bolofaraw minnu bɛ yen u bɛ se ka se o yɔrɔ ninnu na k'u ka wariw sɔrɔ barisabu ka d'a kan u ka jatew dilala o yɔrɔw de la ka se ka dɔn min kɛmɛ k'i kanbɔ o de farala ɲɔgɔn kan ka bɛn nin hakɛ in mɔ ni ka labanna k'a tila nin tilacogo in fɛnɛ na. An ka minisiri min ɲɛsin bɛ balaka ni den ni denbaya ka kisaw ɲɛnabɔli ma a ko a bɛ a ɲini an balaka tɔw fɛ u ka bɔ ka caya ka taa kala ta walasa u ko fɛn min ma ko taux de participation ma hakɛ min ni o bɔra ka kala ta u ka se ka bonya Mali jamana kɔnɔ. O de ye jamana ɲɛmɔgɔw ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana min ko a ye bɛnkan fɔ an ka jamana ye. Silamɛ jɛkulu min bɛ wele ko Confénat Mali n'u ka taabolo ye tijaniya ye, u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka walawalali kɛ ɲɛbila baaraw kan ka sanga ni tijaniya musolakaw ka forum tako fɔlɔ kɛnɛ ye min bɛna sigi sen kan desanburu kalo tile 3 a n'a tile 4. A kɛra alamisadon de ye Amdalaye Aseyila an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Serifila Jabaraniso tɔgɔ la Usumani Sogore a n'a ka jatala Samba Tarawele. Fɛn min sɔrɔla kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Ka se ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan lajɛrɛba min bolodalen don musow tɔgɔ la muso minnu bɛ tɔrika tijaniya kɔnɔ o kadara de la Confénat
n'o ye Mali Torika Tijaniya ka jɛkuluba ye. Conseil fédéral national des adeptes de la Torika Tijaniya a ka kunnafoni kɛnɛ sigi ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a da don kɔrɔfɔ dɔw la lajɛrɛ in kun kan. Lajɛrɛ in yɛrɛ bɛna sinsin babu min kan o bɛ tali kɛ musow jɔyɔrɔ la Torika Tijaniya kɔnɔ ani u kan ka nɔ jumɛn ta bɛɛ sabatili la. Wa a denbaya bɛna kalifa an ka jamana ɲɛmɔgɔ furumuso la Madame Keita Aminata Maïga. An ye ɲɔgɔn lajɛrɛ wula in na ani journaliste ka kibaruya de la suma kibaruya min ye kibaruya dumanba ye n'o de ye k'a fɔ anw y'an ŋaniya siri an ka tɔn na n'o ye Tijaniya tɔn ye. N'a fɔra Tijaniya tɔn Mali Tijaniya bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a cɛ n'a muso kalifaw ka yamaruya kɔnɔna na k'a fɔ an ye ko labɛn kalo min bɛna n'o ye décembre kalo ye o tile 3 a n'a tile 4 an kɛn bɛ ka Mali muso bɛɛ lajɛlen wele ka farafina muso wele ka arabula muso wele u kana Mali kɔnɔ yan nɔ tile 2 kalo tile 3 a n'a 4 u kana ɲɔgɔn ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛnen kɔfɛ jamana in n'o ye an faso ye n'o ye Mali ye o bɛ dɛngɛ min kɔnɔ musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka denbayaw lakana ka jamana lakana ka jamana bɔ ni ma nɔgɔ si la ka lafiya don an ka jamana kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye o la Mali kɔnɔ ani Afrique ani diɲɛ kɔnɔ o de y'a to an ɲɛmɔgɔw wele na ko kibaruya da o kɔnɔ o denbaya o talen don ka di an kɔrɔkɛ an'an ka président n'o ye Ibrahim Boubacar Keita a furumuso ye n'o ye an balimamuso ye Aminata Maïga. Ni lajɛrɛba in laɲinina kɔnfɛnati fɛ a ka se ka sigi décembre kalo tile 3 ani a tile 4 na walasa ka kumada di u balimamusow ma minnu bɛ Torika Tijaniya kɔnɔ a ka se ka kɛ kɛnɛw bolo k'u ka dɔntaw falen ɲɔgɔn na ka ɲɛsin Torika Tijaniya ɲɛta sabatili ma. Tijani muso a jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn ye ka kelenya ni bɛn ni hakilisigi ko sama ka an ka jamana kɔnɔna la muso bɛ se ka rôle jumɛn jouer muso bɛ se ka baara jumɛn kɛ o cadre kɔnɔna la jɛkulu min bɛna baara kɛ o tɔgɔ de ye ko conférence. Conférence ye Mali Tijani mɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a zawiya bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kalanden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen min kɔnɔna la o jɛkulu tɔgɔ ye ko conférence. Donc olu de bɛna jɛ ka nin baara in kɛ conférence bɛna nin baara in kɛ conférence maa jumɛn bɛna kɛ conférence musow mais cɛw faralen b'u kan k'u dɛmɛ conférence musow y'u bolo bɔ an ka sous-région Côte d'Ivoire, la Guinée, Niger, Burkina, Mauritanie, Kafara, Sénégal, c'est faux Maroc. On a muso de bena fara on ga mali muso kan o be jega hakili jagabo barake hakili jagabo min nu beta ala ja kono mali se ka hakili sigi so cogo jumɛn mali se ka basigi cogo jumɛn o baaraw de bena boloda. Ni lajɛrɛba in bɛna kɛ sira ye Mali Tijani musow bolo ani u balimamuso tɔw ka bɔ farafina jamanaw kɔnɔ Torika Tijaniya kelen bɛ ka olu mun kunnafoniya bɛɛ nafa la kanu ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya siraw bɔli la u ka kɛ sababu ye ka silamɛ tɔw ladɔnniyaw la. Ani presse mɔgɔw ɲɔgɔn ye a fɔ ye ko décembre kalo min natɔ de don le 3 et le 4 conférence muso bena tɔnsigiba dɔ de kɛ min ye forum international des femmes tijaniya donc o hukumu kɔnɔna na musow bɛ bɔ yɔrɔ caman na an n'an balimamuso ninnu an bɛ sigi ka an hakili jakabɔ ko min bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ bɛɛ fantan bɛɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ c'est le terrorisme aw n'i y'a fɔ terrorisme musow de fɔlɔ bɛ ɲani muso de du bɛ ci muso denmisɛnninw bɛ ci a muso bɛ tiɲɛ a denmisɛnninw bɛ taa o n'a ɲɔgɔn na donc terrorisme a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye muso de ta donc an ko an tijaniya muso an bɛ min dɔn ta silamɛya kɔnɔ an bɛ min dɔn tijaniya yɛrɛ kɔnɔna na o ye bɛn Mali muso ni Mali tijaniya bɛɛ an b'an kan bila Mali yɛrɛ Afrique kɔnɔ muso a tijaniya silamɛ ani diɲɛ bɛɛ kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw ni seku ni policiers bɛɛ k'a f'u ye ko Mali tijaniya ko k'u min bɛ ka kɛ la u tɛ sɔn a ma bi u tɛ sɔn a ma bɛɛ ka wuli k'u jɔ ka wuli ka fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ pour que bɛn ka sabati Mali kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Confénat n'o ye Mali Tijani kalandenw ka jɛkuluba ye a sigira sen ka juillet kalo tile 17 san 2001 wa a ka laɲini belebeleba dɔ ye ka se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Torika Tijaniya kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka se ka kan kelen fɔ an'u ka kɛ kelen ye.
an be don min na i n'a fɔ komi bi n'i y'a ta k'a lajɛ lakanabaliya o waralen do kosɛbɛ binganiw ani mɔgɔ faga olu kɛlen do jɔrɔna koba ye dugudenw bolo ka sanga ni o waleya cɛjugu ninnu ye mali minisiriso min ka caw ɲɛsinen do lakana koɲaw sabatili ma mali jamana kɔnɔ u ye fɛɛrɛ kuraw bila sen kan walasa lakana o be se ka kɛ sabatifɛn ye cogoya min na bamako a n'a lamini kɔnɔ sigidalamɔgɔw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye o ko la o ɲiningali be jaabi an ye amadu kamara a n'a ka jatala mohamed sidibe ka munumunu salo kɔnɔna na an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. an ka jamana ɲɛmɔgɔw minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen bɛ lakana sabatili ma mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ye taabolo kura dɔw ta taabolo minnu bɛ tali kɛ ka lakana k'a sɛbɛkɔrɔ banban su ani tile bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Bibi na an ka jamana kɔnɔna la notamment Bamako bi an b'a ye k'a fɔ an ka polisiw an ka gendarmew an ka surasiw u bɛɛ de wulilen na k'u jɔ u bɛ ka wulikajɔ min kɛ vraiment a b'an population n'o ye an dugukɔnɔmɔgɔw ye Bamakokaw yɛrɛ surtout a b'an nimisi wasa parce que u bɛ yan bi u bɛ anw de kama an b'a ɲini u fɛ u ka taga nin baara in na u ka continuer a la u ka se ka an ka protection bɛ se ka sabati cogo min parce que n'olu bɛ yen u bɛ jugu lasiran n'u bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ yen ten o tɛ u bɛ ka baara min kɛ bi ni yɛrɛ wulila sufɛ bi k'a lajɛ dugu kɔnɔna la Bamako ni mɔgɔ min bɛ ka bɔ ba kɔfɛ ka taa ba bolo dɔ in na i tɛ se ka taa k'i ma polisiw ou bien ma gendarmew ye o ko bi o bɛ ne nimisi wasa kosɛbɛ i tɛ se ka tɛmɛ pont na n'u m'i ka n'a sɔrɔ i bɛ mobili la n'u ma mobili kɔfuru dayɛlɛn k'a lajɛ n'a sɔrɔ carte d'identité yɛrɛ b'a mɔgɔ minnu bolo k'u bɛɛ vérifier donc o ko o b'anw nimisi wasa an b'a ɲini minisiri fɛ u ka wulikajɔ u ka taga sira fɛ hali sisan u kana u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ parce que sɛgɛnnafiɲɛ bɔ kuma ma se u ka continuer u ka baara fɛ an jamana kɔnɔdenw an mago b'o dɔrɔn de la n'i y'a ta k'a lajɛ attaque minnu kɛra terrassi kana bila fɔ Radisson na ko dɔw de ma sigi sen kan o kow bibi na an ɲɛ b'a la o kɔni o sira tara an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ hali sisan u ka t'o sira fɛ u ka n'u bolo jigin an population an mago b'o de la. o kadara kɔnɔna na an bɛ ala donne k'a fɔ ko taabolo kura minnu talen filɛ nin a kɔni a diyara jamana kɔnɔdenw ye kosɛbɛ bari sabu k'a da kan bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min ko sisan lakana o sabatilen don ka sababu kɛ i bɛ lakana tigilamaw ye Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ su ani tile wa ko nin ka kan ka kɛ badabada ye. Mali sécurité ko bɛ cogo min na sisan an bɛɛ bɛ ka lakɔlɔsi ko jamana bɛ ka sécuriser kosɛbɛ sisan o ye ko ɲɛnama ye parce que an bɛ ka jateminɛ sisan an ka jamana kɔnɔna la sisan polisiw bɛ jɔlen an ka rond-point yɔrɔ caman na an ka commissariat yɔrɔ caman bɛ u jɔlen bɛ surtout sufɛla fɛ ne mɔgɔ minnu bɛ bɔ sufɛ u b'a lakɔlɔsi ko sufɛ i tɛ se ka quartier 2 ou bien 3 kɛ ka sɔrɔ i ma lajɔ polisiw dɔ fɛ. Sécurité yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ sisan je pense que ko ɲɛnamaba de an ka jamana kɔnɔ an bɛ ala deli u ka kɛ ko lataga ye u ka kɛ ɲɛtaga ye an ka ko Mali la. lakana tigilamaw u bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ polisiw gendarmew gardiw bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don bi kosɛbɛ yaasa lakana a ka kɛ sabatilifɛn ye Bamakɔ kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Bon n bɛ se ka mun fɔ o waleya in kan n b'a fɔ n bɛ kuma in daminɛ ni jateminɛ damadamani ye n'o jateminɛw ye ko minnu tun ma deli ka an ka faaba in kɔnɔna Bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ mais tile 2 in na o ko ninnu caman sera ka ɲɛ sɔrɔ Bamakɔ yan o ye Bamakɔkaw kamana gan kosɛbɛ mɔgɔw hakiliw bɛɛ wulilen don a ko la olu ye ko jumɛnw ye n b'a daminɛ ni terrassi attaque mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Mali juguya n'u b'u dogo silamɛya kɔfɛ n'a bɛ f'u ma ko terroriste olu sera ka u ka ko caman ɲɛ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna la o ko ninnu ye Bamakɔkaw dabali ban terrassi ta in n y'a daminɛ n'o ye o kɛra attaque ye o ma dogo Bamakɔ ka si la o fana kɔfɛ attaque taara kɛ Radisson na o fana kɛra ko ye o ma dogo Bamakɔ ka si la o fana kɔfɛ attaque taara kɛ hôtel Nord Sud la o kɛra ko ye o ma dogo Bamakɔ ka si la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɔsannin in na dɔrɔn attaque taara kɛ Ecobank kɔnɔna la marifaciw kɛra sanfɛ wa Bamakɔka dɔ yɛrɛ o yɛrɛ banala kosɛbɛ a attaque in na ayiwa nin ko in ye ko ye minnu bɛ ka Bamakɔ n'a lamini sigidenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔnaw gan ka d'a kan n'u waleya ninnu an tun tɛ ninnu dɔn fiyewu an tun tɛ ninnu dɔn
kɔsa in na an bɛ ka ninnu dɔn a bɛ ka kɛ dabaliban belebele an bɛɛ lajɛlen bolo bon n bɛ mun fɔ numéro vert ko in na ayiwa numéro vert in a kan ka cari de numéro vert in kan ka cari Bamakɔ n'a lamini bɛɛ numéro vert in kan ka cari a kan ka bɔ télé la k'a fɔ radio la ka cari bɛɛ lajɛlen ka numéro vert in sɔrɔ cogo min na ni jamanaden dɔ ye ko ye ko min bɛ ka kamana guwa ko mun ni mɔgɔ filibagaci ninnu ni banbagaciw ka ko kɛ taw bɔlen don an k'an teliya cogo bɛɛ la a lakana tigilamɔgɔw ladɔnniya u ka se u ka baara kɛ a kɛcogo la ayiwa n b'o weleweleda di numéro vert ko in na. an b'a yira aw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni kɛlen bɛ ka fɛn bɛɛ bila sen kan an bɛ don minɛ ko bi yaasa lakana ale ka sɛbɛkɔrɔ banban mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamakɔ faaba kɔnɔna na a n'a laminiw na. garibuya ye wale ye min bɛ denmisɛnninw ka hakɛ buruja mali jamana kɔnɔ denmisɛnnin caman de bɛ ni lahalaya in kɔnɔna na diɲɛ don o don bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ wari ɲini de don wa mago ɲini de don wa ko in tiɲɛ kɔni a bɛ fan jumɛn de fɛ mɔgɔ jumɛn de bɛ se k'u dogo denmisɛnnin ninnu kɔfɛ nin waleya ninnu na Marietou Diallo ani Mohamed Sidibe u sera ka ɲini salo kɛ ko in kun kan an ka ɲɛmada u fɛ. Basigibaliya lakanabaliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabaga kasara ladɔnbaliya ani bana olu ye gɛlɛya belebelew ye ka se gɛrɛbu denmisɛnninw ma gɛrɛbuya in bɛ ka kɔbaw ni babaw tigɛ Bamako kɔnɔ bi fɔlɔ a tun bɛ kɛ de walasa ka karamɔgɔ bonya ni a barika ɲini an ka karamɔgɔ belebele caman tun bɛ yen gɛrɛbudenw tun bɛ minnu bolo nka bi gɛrɛbuya ye farikura da barisabula ka d'a kan dɔw bɛ ka nin denmisɛnnin ninnu jago ni denmisɛnnin ninnu bilala ka taa kalan na u tɛ o yɛrɛ masɔrɔ bilen gɛrɛbuya bolo nin ye gɛlɛya belebele den somɔgɔw yɛrɛ kan ka u jɔyɔrɔ fa min na. an ɲɛ bɛ garibuya min na an ka kin kɔnɔnaw la an ka sirabaw kan n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko mendicité phénomène de don phénomène min bɛ ka an bɛɛ jɔrɔ la a bɛ ka an bɛɛ jɔrɔ la mais a bɛɛ de concerné bi ni n ko a bɛ bɛɛ concerné a bɛ i mana kɛ sigida la den fɛn o fɛn ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin ye fɛn dɔ de ye min kan ka an hakili minɛ kosɛbɛ mais fɛn dɔ fɛnɛ fɛn min kan an ka fanga tigilamɔgɔw fɛnɛ wele k'a fɔ k'o bɛɛ de kan k'i fara ɲɔgɔn kan bi walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni mendicité min bɛ ka caya la an ka bɔlɔn kɔnɔnaw na n'an ka siraba kannaw na parce que fɛn min don bi an ɲɛ b'a la bi a bɛ ka denmisɛnninw ka a bɛ fɔ ma intégrité physique k'u yɛrɛ ka ni wali kanani yɛrɛ vraiment a b'u k'o de burujala kosɛbɛ parce que i bɛ denmisɛnninw ye mobiliw cɛma i b'u ye sirabaw kan a dɔw la yɛrɛ i bɛ kɛ bolimafɛn na tuma la a bɛ komi i b'a fɔ i k'u tan wa dɔw yɛrɛ fana bɛ tan yɛrɛ fana donc bolimafɛntigiw fɛ donc fɛn min don a bɛ bɛɛ de wele walasa an ka fura sɔrɔ nin fɛn in na. ni gɛrɛbuya in bɛ ka juguya don o don ka taa fɛ o kosɔn an kan ka segin an kɔ ka gɛrɛbuya bila a minɛn kɔnɔ dɔw ka fɔ la kun caman bɛ denmisɛnninw ka gɛrɛbuya in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fantanya. mais a ka ca fɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw de b'u bila la mɔgɔkɔrɔba minnu b'u bila la i b'a sɔrɔ donc a ka caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ n'i y'u sɔrɔ u b'a fɔ ko olu ye kalandenw de donc u ka karamɔgɔw de b'u bila la. bon ne hakili la ni a y'a sɔrɔ karamɔgɔw de b'u bila la karamɔgɔw fana kan k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko sɛbɛ ye mais faso de kan ka i hakili to olu la ka fɛn di u ma walasa u kana se ka denmisɛnninw bila nin na u ka se ka ta cogoya min na u bɛ se ka u yɛrɛ balo ka se ka denmisɛnninw balo. bon mɔgɔ minnu fana b'u denw bila ka taa kalan na i kan ka dɔn e b'i den bila ka taa di karamɔgɔ de ma bon ni e y'i den bila ka taa ne ye n den bila ka taa mɔgɔ wɛrɛ y'a den bila ka taa mɔgɔ 20 y'a den bila ka taa mɔgɔ 100 y'a den bila ka taa mais ni aw si ma malo bɔrɔ kelen bila ka taa aw si ma ɲɔ bɔrɔ kelen bila ka taa mais karamɔgɔ b'a kɛ cogo di pour que ka den labalo solution wɛrɛ fana tɛ ale bolo fo k'a fɔ denw ye a ye taa aw yɛrɛ labalo a ye taa dugu kɔnɔ aw ka taa wari ɲini aw ka taa aw yɛrɛ labalo donc a bɛ gɛlɛya ale fana ma bɛɛ tɛ ɲɛ sɔrɔ école la bon kɔrɔ tɛ ko n'i ma ɲɛ sɔrɔ école la k'i tɛ ɲɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ la i bɛ se ka kɛ i ma ɲɛ sɔrɔ école la mais i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ la. f'an k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninw ka gɛrɛbuya o bɛ kɛ sababu ye ka dankari u ka hakɛw la an'u ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo la barisabula ka d'a kan a nafa foyi tɛ u yɛrɛ kan hali siyɔrɔ ɲuman o tɛ denmisɛnnin dɔw bolo kuma tɛ samara donta ka taa se fini donta ma u bɛ yaala bɔlɔn kɔnɔnaw la gidɔrɔndaw la baarakɛyɔrɔ daw la fo su dugu tilama gɛngɛn u tɛ foyi sɔrɔ ka taa lakana nasira la barisa n'u banana hali u tɛ furakɛ. an ka jamana ye bolonɔbila kɛ diɲɛ seleke 4 sɛbɛnw na minnu bɛ denmisɛnnin ka hakɛ segin a ma hakilina jiginna
CDE b'o la ani 4B fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛn min bɛ yen nɔ ka se ka denmisɛnnin ka hakɛ lasegin a ma n'o donna an ka sariya sunba kɔnɔ depuis san 2014 a ka kan an ka gɛrɛbuya segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ ka se ka denmisɛnnin ninnu lakana bari sabula ka d'a kan k'u to bɔlɔn kɔnɔ abada u tɛ ladamu ɲuman sɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka hakilina juguw don a dɔw kun na denmisɛnnin ye jamana siniɲɛsigi de ye a ka kan a ka kalan ɲuman sɔrɔ ani lakana ɲuman. O de b'an sensɛ ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ walawalali k'an ye an ka bi sɔrɔlenw lamɛn. Centrafrique jamana mago jɔlen kun do dolari wari miliyari 3 ni kunkanbɛn la ka nazarala tɔnba Union Européenne sera ka min baara ɲɔgɔn kan o kɛra dolari wari miliyɔn 2 ani kunkanbɛn ye. Nin baara in kɛra Bruxelles Belgique faaba la nazarala tɔnba Union Européenne jabala la jamana ɲɛma Archange Touadéra Centrafrique jamana tɔgɔ la a tangu bɛ miliyari 3 in de ɲini k'a bɛ kɛ dɛmɛ ye ka Centrafrique bɔ dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni kafo jaso coup d'état ye a bila a kɔnɔ nka miliyari 2 ni kunkanbɛn min sɔrɔ la hali ni miliyari 3 ma sɔrɔ Faustin Archange Touadéra a jigi ma waro barisabu ka d'a kan a ka kuma fɔlɔw la laɲini kun ye dolari wari miliyari 1 ani kunkanbɛn o ka se ka sɔrɔ san saba nata kɔnɔ ka se ka baaraw n'u don ni miliyari 2 ni kunkanbɛn min sɔrɔ le filɛ o san saba baaraw bɛ se ka kɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Centrafrique ka dɔw mago jɔlen don baaraw minnu na ni olu kan ka kɛ u ye san saba nata kɔnɔ i n'a fɔ désarmement démobilisation réinsertion maramafɛn darakili kulu maramafɛntigiw la ni ka labana k'u don murubakala la ani yɛlɛmaw minnu kan ka kɛ lakanako binakow kan fo ka taa se kiiriko ma nin wari in bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ diɲɛ seleke naani warisoba Banque mondiale ale ye dolari wari miliyɔn 500 bɔ nazarala tɔnba bolofara min wele ko commission européenne o ye layidu ta k'a fɔ dolari wari miliyɔn 450 ani 50 olu b'o bɔ. Chadi jamana kɔnɔ fanga senamatɔ ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ka nisɔngoya kɛnɛ dɔ sigi sen kan mitingi alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 17 a barata minisiriso min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma u kun y'a jira k'a fɔ jɛndi kɛnɛ a ye kɛnɛ in ka sigi sen kan fanga senamatɔw ka jɛkulu min bɛ wele ko Union nationale pour la démocratie et le renouveau UNDR n'o ɲɛma ye Sale Kebzabo ye ale n'a ka tɔndenw kun bɛ kɛnɛ kan fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko RDR Rassemblement des Républicains o ɲɛma sina k'i kanto ten tɔndenw ma k'a fɔ jamana ɲɛmaw kɛ mɛn k'an bali ka fɛn min kɛ maa kana jɛ ni a ye dɛ mitingi min sigi sen kan o yɔrɔ bɛɛ denmisɛnninw ɲɛta bila forobamugu la u ye lakana tigilamaw kɛɲɛ lakana tigilamaw ye gaziw filifili fa bɛɛ lajɛlen la Sale Kebzabo ni ale ye fanga senamatɔw ka ɲɛmaa ye a ko jamana ɲɛmaw bɛ ka nin baara min kɛ nin ye ko sariya sɔsɔ don k'a sabu kɛ bɛnkanbangaw kɔnɔ a fɔlen don k'a fɔ nisɔngoya taama bɛ se ka sigi sen kan fanga senamatɔw fɛ k'u ka laɲini sabati u ye o y'u ka hakɛ dɔ ye bɛnkanbanga jamana kɔnɔ bebe na fanga senamatɔ ɲɛma dɔw kɔni minɛnen don lakana tigilamaw fɛ minnu dalakanw bɛ ka lamɛn ko in kun ka fɔlɔ. Farafina tɔnba Union Africaine ka gafe sɛbɛnnen dɔ purukutura ka ye maaw fɛ gafe min ni u kama ko pré-rapport Gabon jamana kalata kunga Gabon jamana kalata min ni a kɛra Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ani Jean Ping fanga senamatɔ ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni Ali Bongo Odimba kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale kɛra sɛkasi dondon ye Farafina tɔnba Union Africaine ka pré-rapport min ni a yele filɛ nin ye gafe ɲɛbila gafe in a kɔnɔ kuma a damande Ali Bongo Odimba la barisabu ka d'a kan u kɛmɛ ka sɛbɛ ka jira k'a fɔ siga bɛ olu la Ali Bongo Odimba ka sebaya tali la Gabon fa dɔw fɛ kalata tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna uti kalo tile 27 jamana kundigisigi kalataw gafe in hali n'a kuma dabɔ yeli kɔni nkamɔ a lasagobaliya kɔni kɛra sababu ye a ka ye Ali Bongo Odimba yɛrɛ faso bɛ mara min kɔnɔ ni u k'a ma ko Ho Ogwe Farafina tɔnba Union Africaine ka rapport kunfɔlɔ in ni o ye pré-rapport ye a y'a jira k'a fɔ jaabi min sɔrɔla ye ka sin ka Ali Bongo Odimba yɛrɛ kɛ sɛkasi dondon ye 100 sara la 99 bɛɛ lajɛlen k'a jira Ho Ogwe denw na k'a fɔ u bɛ Ali Bongo Odimba kɔ maa kelen ma sɔrɔ Ho Ogwe n'a lamini na min ye Jean Ping ta ko bi ma kamana gan Jean Ping a n'a nɔfɛmaw olu kɔni buradama u kɛmɛ ka jira k'a fɔ kalata min kɛra u ni Ali Bongo Odimba ni ɲɔgɔn cɛ k'u ma jɛ ni u ka bili ye ko namara kɛra yɔrɔ caman nin bɛ kɛ sababu ye ka nikurale fiyɛ Jean Ping ni a nɔfɛmaw la barisabu ka d'a kan u yɛrɛw bolo nin bɛ olu ka kɔrɔfɔw de sɛmɛndiya nka minisiri min bɛ Gabon jamana kɔnɔ Ali Bongo Odimba ka gouvernement na ni a ɲɛsin bɛ jamana ɲɛmayaso ni fangabolo ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw ɲɛnabɔli ma Maître Francis Nkeya ale y'a yira k'a fɔ ɲɛbila gafe min yelen filɛ nin ye ni pré-rapport don nazaraka la u k'a ma ko brouillon sɛbɛnni kunfɔlɔw bɛ kɛ gafe min kan n'o bɛ laban ka fili ɲaman na ko gafe in n'o de ye kelen ye. Diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI
ale ka lajɛ min bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana minnu ye a tɛgɛnɔ bila a bɛnga Itali duguba la Rome ni u k'a ma ko statue de Rome o jamanaw bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ laadalako la san o san ni ɲɔgɔnkunbɛ in wa bɛ kɛ bɛɛ CPI jamanatɔnw bolo baaraw minnu kɛra saa kɔnɔ Cour pénale internationale fɛ o de bɛ lajɛ ni ka labanna ka a ka nafolo ko ta fa a bɛ baara kɛ ni musaka min ye budget ko ladilacogo fɛnɛ ɲini nka ɲinanta bɛ ka kɛ lahala kɔnɔ lahala min ni Cour pénale internationale CPI ma deli a la ka sabu kɛ jamana sababu bɛ yen minnu y'a jira ka f'u b'u yɛrɛ ta Burundi, Afrique du Sud ani Gambie Fatou Bensouda ni ale ye kiiribulon ɲɛmaa ye farafin den do Gambie jamana den do ale ye kɔrɔfɔ ta ni ka jira k'a fɔ ale bilama degunnen do k'a ye k'a fɔ farafina jamanaw bɛ k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Cour pénale internationale CPI la nka farafina jamana caman de kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ kiiribulon min lɛ nin ye ni Fatou Bensouda kɛn bɛ k'a ni kiiri damakɛ ɲini sanga ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ a dama ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo farafina a n'a maa ɲɛmaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ nazaraw ka baarakɛminɛn de do wale kelen u ka maa mafiɲɛya minɛn de do min bɛ ta ka ɲɛsin farafina jamana ɲɛmaw ma Fatou Bensouda ni o ye procureur ye CPI la a ɲɛmaaba a jɔngwala jɔra la fana k'a fɔ Ameriki jamana don dɛmɛnenw na olu ye cɛnni dɔw fɛnɛ kɛ minnu ni olu ma se ka sɛgɛsɛgɛ bawo Ameriki jamana ma sɔn Afghanistan kɛlɛ san 2002 min na talibanw bi gɛn ka bɔ fanga na Afghanistan kunna Ameriki jamana fɛ ni ka Ahmed Karzai jakoya coko talibanw nɔna o se ko Ameriki jamana k'u fɛnɛ ye ni caman diɲɛ Afghanistan ko sɛgɛsɛgɛliw kun kan ka dayɛlɛ ka ɲɛsin o ma ko nka k'u ma sɔn jamanaw minnu gɛnmɛ CPI tɔndenw ye olu ka jɛkulu ɲɛma ni u k'a ma ko président de l'Assemblée des États partis Sénégalkaw ka ministre do ministre min ɲɛsin bɛ kiiriku ma Sénégali ale ko a bɛ a ɲini jamana sabaw fɛ u kana ta u ye fɛn minnu fɔ olu y'a bɛɛ lajɛlen faamu CPI y'a bɛɛ lajɛlen faamu wa u ka fɛn fɔlen ninnu caman fɛnɛ ye sababaw ye u b'a ɲini u fɛ u ka jɛ u ka sigi u ka kuma gwɛlɛyaw bɛ yɔrɔ minnu na u ka jɛ ka gwɛlɛya furakɛ ɲɔgɔn fɛ Jumadon ka bɛn ni novembre kalo tile 18 ye Maroc duguba la Marrakech san 2016 waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kɛnɛ a b'i kunjɛ COP 22 jamana 190 ɲɔgɔn na olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka baara kunjɛ baara sigi sen kan hali n'o y'a sɔrɔla Amerikikaw fɛ kalata min ni o kɛra ka Donald Trump kɛ Ameriki jamana ɲɛmaa ye k'o ye maa caman bari fa COP 22 kɛnɛ ka sabu kɛ bɛnkan min tɛgɛnɔ bilala Faransi faaba kɛrɛfɛ sanko COP 21 senfɛ Ameriki jamana kun y'o tɛgɛnɔ bila ka fɔ a yɛrɛ jɛnbɛnɛ ye o don Barack Obama kun bɛ yen o ye démocratiw ye nka républicains nani Donald Trump yɛrɛ dun fura dama a kɛmɛ k'a jira k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ko kuma o min y'o ye k'a fɔ de ko Ameriki b'a ka fɛn dilataw dabila a ka nafa bɛ fɛn minnu na a ka sɔrɔ bɛ fɛn minnu na k'a tɛna jɛn n'o ye k'ale na ni kura yɛrɛ de fiyɛ mansimafɛn dilan la a kɛn bɛ sababu ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kɛnɛmaw jɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaw minnu bɛ a kɛnɛ kan nka o n'a ta bɛɛ alamisadon novembre kalo tile 17 baaraw bɛ taa nɔgɔya kuma min Maroc jamana kɔni y'a ka nisɔndiya jira barisabu ka d'a kan Maroc danigɛka ni u k'a ma ko proclamation de Marrakech o sera ka kɛ jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka k'a kɛ kelen ye k'a fɔ a ka d'an bɛɛ ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ an ka jamanaw kɔnɔ Faransi bɛɛ k'a ye laɲini min kɛ an k'a lajɛ gazikuru ni sisukuru filitaw bɛ kɛ sababu ye ka yɔrɔ kalayali min kɛ yɔrɔ kalaya kana tɛmɛ degré 2 kan a ka to o cogonin na o ka se ka sabati Marrakech dantigɛli fɛnɛ kɛmɛ k'i sinsin fɛn min kan o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana minnu bolo t'u kɔ sɔrɔ farafina jamanaw dolari wari miliyari 100 min fɔra k'a fɔ o bi kabali walasa o jamana masinɛw ka dɛmɛ saa kɔnɔ o ka lajɛ k'o don bala farafina ma ɲɛmaaw ma nisɔndiya kɔni sɔrɔ yɔrɔ min kɔni na o ye sɛnɛko ta fa ye u kɛn kun bɛ k'a ɲini diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ fandan jamanaw minnu bɛ farafina kɔnɔ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛra sababu ye ka olu ka sɛnɛkow tiɲɛ olu farafina jamanaw ka lajɛ k'u dɛmɛ sɛnɛko bina k'u kan nazarala jamanaw y'a jira k'a fɔ dati se ka don o kuma na o ka bila san wɛrɛ la ni o ye san 2017 yɔrɔ wɛrɛ min kɔni bɛ se ka kɛ farafina nisɔndiya yɔrɔ ye farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ ka baara dɔw boloda u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara bolodalen minnu fɛnɛ kɔnɔ ni sɛnɛ fɛnɛ sinsinnen don o baara bolodalen ninnu na kɛ sababu ye farafina yɛrɛ k'i kwada baara dɔw la baara minnu dɛsɛra ka ɲɛ sɔrɔ u ni nazarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ senfɛ Sommet Afro-Arabe o ye farafina ani arabula ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ ye kana se fɔ bimɔ a sigiyɔrɔma 3 de kɛra Gale o kɛra Misira jamana faaba la kɛra Égypte san 1977 filanan kɛra san 2010
libi jamana kɔnɔ Muammar Gaddafi faso la ni o ye serti ye sabanan ni o ye laba ye o kɛra san 2013 Kuwait jamana kɔnɔ naanina min bɛ ka kɛ nin ye farafina jamana min sugandi bɛ ka arabula ani farafina ɲɔgɔn bɛ bisimila farafina tɔnba Union africaine y'a yira k'a fɔ Guinée équatoriale ka kan n'a ye barisabu ka da ka arabu yɛrɛ y'a laɲini n'a ma ɲa k'a fɔ lajɛ bɛ ka kɛ farafina ni arabuladen ni ɲɔgɔn cɛ munumunu zalo ka kɛ ni a ye farafina ani arabula ni ɲɔgɔn cɛ u ka ma ko rotation farafina ani arabula bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka masala baaraw minnu kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ siraw yiriwali na siraw ka olu kɛnɛbaw na sigi senga o de kosɔn la Guinée équatoriale kɛmɛ ka wulikajɔw kɛ min bɛ se ka to labɛn bɛ se ka sabati ka bɛn ni waati in ye ni taara Guinée équatoriale duguba Malabo kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ labɛnw ye dunanjigiyɔrɔw minnu bɛ yen dumunikɛyɔrɔw minnu kan ka labɛn nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen don nin bɛɛ lajɛlen labɛn sabatilen don ka ban o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma